anga bi M5 RFP conférence de presse bi mercredi juillet kalo Segui le 8 juillet 2020 au conférence aya ke kuma barkama fla fese journaliste kuma folo oye ka yira ko anga memorandum min dira ibekama diko ya dama c'est diko ya ndeli anga démission ko kuma bla mais minaw minu be ibeka bolo abe jamana kieni minu yi oye gouvernement ni service technique minu be présence là be ka bo bolo ka di gouvernement Kurama. Au gouvernement, à Premier ministre, M5 RFP débat trop dit. Quand le président débat signé. Quand l'Assemblée nationale qui, ou constitutionnel fera juge Minumbala ou Befali. No kera, en la transition de ke. Au Bela Ibeka Beto président Yala. Dit que vous avez fait. Au transition, en une assemblée de transition min sharia oudla au gouvernement infana abena conférence nationale badoke mali deum bebena nyogon soro mali kono ani mali koka ka hakili jaga boke mali kanga dla kuraya chogomina force yu bebala syndicat étudiants société civile famille traditionnelle soldats sous accord d'allié minu ya signé mogo na dabe accord kola bebe na faranyonka ka condition malibe kuraya malibe na sigi fondement kura minuka ka de la nyonfe au gouvernement fana ate barke comme akadiaye sans wosan yani ibeka ka mandaka ba sans saba évaluation de benake est-ce que bara min dirama est-ce que sera kake a sera ka pourcentage de likala na kanyi organe de transition nous ba fuka ka continuer na mani ba fali donc au gouvernement de transition démocratique donc au début memorandum ni beka sonoma en ce moment ambe son akato fangala diko do nyina fe enfana sonama au papier indiko ya di beka ma entalé le dimanche 5 juillet kalotre le 12 il veut qu'il mon faille quand il papier in kala malebe min fawe avec la majorité présidentielle parti où minumbe a soutenu ani gouvernement angata ulun ani luka kuma nan benaminka note sharia soso ate constitution soko ale sika walia en bolé en ye hakili jaga boke en ko tient là ayan dogaya parce que problème nous posera ou me poser ka majorité fait ou poser aller derrière aller tanga jabidam memorandum il a bisika minki aksika mika akunkango fo o kele aflana aller ka majorité ayam abafu kanga takuma ni majorité o majorité ale reta jati kabina sigira ama primisi kelenta mini ali ni majorité dynamique ministre minu be gouvernement la majorité était minu kalama ou kachani minu be majorité la et hali asam kosaina ou ka assemblée ici ne kuma fu ko coronavirus assemblée ou assemblée majorité kuyaka candidat sugandi ka fo o député président de l'assemblée président ya boy min kadi président ya yo sabodi donc encore majorité anil se kapmo kuma tuda solution tubo donc kuma suryala en réalité ibika ya akwa makanga takabwatala donc en fana ko nodo comme diko intervention ke en sonama aya totala ibika ka tofe donc ambe siganga modor kuraka
f'a ka démissionner. Donc o de kuma fɔlɔ min kan ka fɔ o démission in fana désobéissance civile de bɛna kɛ à partir du vendredi 10 juillet jumadon juillet kalo tile 10 ni juma jiginna maliyɛnw bɛɛ bɛ bɔ sur toute l'étendue du territoire fanga bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la gouverneur maire sous-préfecture préfecture population k'u bɛɛ minɛ mais k'u minɛ pacifiquement an ye kankari de an ka mɔgɔw ye foyi kana kari parce que fɛn o fɛn n'a tiɲɛna n'i bɛ ka sɔrɔ an ka memorandum ma o ou bien n'a ma sɔn hali n'a a démissionnera minanw ye Mali minanw de donc baara bɛ kɛ ni gouvernorat ni commune ni cercle ni préfecture ye donc foyi kana jigin a filanan sirabaw minnu bɛ jamana ravitailler u bɛɛ ka minɛ k'a yira i bɛ k'a la ko Mali fanba Mali majorité t'a fɛ bi a t'a fanga tɛ k'a diyagoya ka démissionner donc o de bɛ ka labɛn ici vendredi kuma filanan min fɔra bi conférence la o ye k'a fɔ u k'u ka mɔgɔ dama dama bila ka taa médiaw la ko an bɛ min ɲini ko président ka démissionner ko bɛ sariya sɔsɔ ko ye coup d'état de ko yamaruya t'an bolo an k'o ɲini donc an nana sariya de ta ka di an ka juriste baw ma min bɛ droit de kalan o ye maître Aliou Bacili Mohamed Ali Bacili ani Muntaka Tall k'a fɛsɛfɛsɛ k'a yira ko sariya yɛrɛ mɔgɔ fɔlɔ-fɔlɔ min b'a sɔsɔ o ye IBK ye président de la république dun n'a bɛ sigi don min na a b'i kali ala la a b'i kali peuple ɲɛna k'a bɛ constitution bato a bɛ sariya bato a bɛ ko bɛɛ kɛ u kana sɔsɔ an nana a yira k'a bɛna sigira ale de bɛ sariya sɔsɔ cour constitutionnelle de bɛ sariya sɔsɔ a y'o exemple caman ta k'a yira ka exemple kelen d'aw ma cour constitutionnelle min filɛ nin ye sariya min b'a sigi ko ni kuma bɛ yen min bɛ se ka kɛ cour constitutionnelle bɛ se ka kiiri tigɛ kuma min na élection kɔfɛ élection ɲɛ cour constitutionnelle man k'i da la c'est-à-dire n'a y'i da la kaban n'a ye min fɔ hali ni taara i plaigner élection kɔfɛ a bɛna fɔ ko ale y'i da la jo t'i bolo tuguni o bɛɛ sariya la cour constitutionnelle sariya bɛ min constitution si n'a ye exemple kelen di élection présidentielle la ministre de l'intérieur ministre de l'administration Mamadi Agarla ale tun b'a fɛ ka procuration don a la sariya dun kun votera loi électorale député y'a bɔ a la ko parce que procuration in de bɛna ni fraude caman donc u ye procuration ko b'a la ko procuration man ka di mɔgɔ si ma ministre b'a dɔn ko sariya t'a yamaruya a ka conseil y'a fɔ a ye maintenant comme u b'a fɛ ka sariya contourner a ye sɛbɛn de bila ka da cour constitutionnelle ma o tuma sariya ko k'a tɛ se ka kɛ mais est ce que bɛ se ka yamaruya d'a ma ne k'a kɛ cour constitutionnelle ye sɛbɛn kɛ k'a bɛ se k'a kɛ ça veut dire que cour constitutionnelle yɛrɛ bɛ yamaruya di ministre ma k'u ka sariya sɔsɔ IBK sigilen bɛ a ɲɛ b'a la ale dun kun y'i kali ala ni maliyɛnw ɲɛna u b'a ka serment la ko a bɛ sariya bato a bɛ constitution bato a bɛ ko bɛɛ kɛ a bɛ mɔgɔ bɛɛ bali i ka sariya sɔsɔ o ye kelen élection communale kɛra 2016 sariya kura kun bɛ yen la loi électorale élection surunyana ministre de l'administration ye SMS ni message de bila ka fɔ parti o élection in an tɛna organiser tuguni sariya in kan sariya kɔrɔ min votera min annulera a bɔra an bɛ segin o de kan ka élection organiser an ye protestation kɛ an ye sɛbɛn kɛ foyi ma k'a la u y'a kɛ IBK sigilen a ɲɛ b'a la donc o IBK kelen mɔgɔw tɛ se ka n'i sigi k'a fɔ n ye ko an tɛ sariya bato a filanan a sabanan sariya kɔnɔ a fɔra ko la forme républicaine de l'État république dun u bɛ mɔgɔw sugandi e ye ciden de ye jamana kalifa i la e ye jamana baarakɛlan de ye e bɛ baara kɛ n'i ka waati banna i bolo an ye mun de ye 2018 député ka mandat banna constitution kɔnɔ député ka mandat ye san 5 premier ministre ye sɛbɛn kɛ k'a ci constitutionnellement député ka mandat banna
est-ce que yamaria bambaloga do faruka mandaka parce que constitution ko do te faraka pour constitution yere seben que ko sika faraka au cour constitutionnel kele do kum fla kofe utara benben la nuni assemblée nyemogo ka seben que otuma assemblée yere do faruka mandaka peuple togola peuple place la cour constitutionnel yamaria duma donc o bayira ko sharia te batu tuguni mi kadi fanga yuni ulu de baki o de kama ko oligarchie plutocratique ulu de malita en otage oligarchie mu tubabu kana fanga fo oligarchie mu république la ube mogo élu abe sharia de batu kadi abe jamana mara sharia siraka oligarchie mu akore mogo dama be ani famille kele ou bien fla ulu de be fanga beta ka mara min kadu yo bodike abe sharia lawo ate sharia lawo bake foite bola o de oligarchie une plutocratie oye mogo mi ye choueli ke ka wari mara bolo wari tigu ulu de be bembenke ulu ni oligarchie nyemogo ulu de be faranyon ka sigi min kanga ke jamana ulu de badla abe sharia lawo ate sharia lawo kuma hotala donc o de oligarchie plutocratique de beka mali marasisa o dun a dalilu bamburu a prévu bamburu oligarchie de be do fara dipto ka mandaka oligarchie de be mogo réuli oligarchie de be min kadi mogo boke ni ba ubi baga uba wari dima hali be se ki fara amaye sikaso mogo tara élection la jamana do ye mogo min sugandi ko ke député unana bamako pour constitution nana foko ka buka voix boshu la kadi mogo werema ya mariati pour constitutionnel bora kuke ni élection magne akanga élection annulée mais ka boshi mogo do la kadi do ma jagwa ka ke député o te sharia mais obela sikaso ka wulila ka manifesto ku ni sobiya yere ku mason force de l'ordre kumbe sikaso police ni gendarmerie kumbe unana mundeke uye force spéciale de wuli ka bamako force spéciale antiterroriste uye soldat su jekulu do odla la armée kon uluka bare ka terroriste fagade uluka barate maintien d'ordre uye kagul de duka ku do mobile la ku blaka ta sikaso kata muguchi sikaso kaula kamugo faga uye message doyi message minkira bema o kore mu hali ni population mogo minta ni oligarchie plutocratique ni masama ubata jagwa ni mogo min bora ka fukate so uba faga donc Mali bena ke comme en blala jonyala donc oligarchie plutocratique ni mogo u dama armée bubulu police bubulu sécurité d'état bubulu administration bubulu ou de bou savo ke jamana donc ambora république là or sharia ko si la forme républicaine de l'état c'est-à-dire n'ambora république là ka fait wereke ya maria be jamana dombolo ou ka murti au des désobéissance civile en sera au delà ça donc à comment flana emi le 10 juillet ka désobéissance civile préparée mais en bas qui ni hakili cheli kana ke jamana là parce que na ye fait wo tien Mali tade do hali nu bora fanga la ambenu la mais ni population bora ka chaya ni ya yo be bimbo ka sikini au ma chaya ni mogo bora ka chaya ka gouvernorat occupé ka préfecture occupé sous-préfecture occupé ka maire occupé ka siraba mune tile fanga imbe biu donc des désobéissances civiles ambeka laben jeune et réunion chamanke sikasa uka ki blakana kulu yere baki ka damene ka bini jeudi ulu preselendo anku mabuka munyu doni se uka kulu yere ku ube lahiduta ube teme bamkuka mabtika yo kuma kelem blakana kai ka yo kuma kelem blakana bamkuka che chamala mogo jolendo dronka vendredi kon vendredi samedi dimanche ni sira masoro la fanga imbebi ala barkala mais aka binka soro cheni make jamana ko mo shikana malu ko de anga plan
donc o de taara k'a fɛsɛfɛsɛ k'a yira mɔgɔw la u l'a convaincu que ni jɛkulu bɛ min bɛ constitution la min bɛ sariya bato o ye M5 RFP ni mɔgɔ bɛ yen min tɛ constitution bato min tɛ sariya bato o ye IBK na nɔfɛ mɔgɔ ale ka oligarchie plutocratique ni n bɛ se ka ko oligarchie mɔgɔ dama dama ou bien famille kelen fila min bɛ jamana ta en otage plutocratie o ye wari minnu ye wari suɲɛ wari bi mɔgɔ dama dama minnu bolo ka fara ɲɔgɔn kan olu de bɛ jamana mara comme olu ta de don comme olu ka entreprise don ni oligarchie ni plutocratie ninnu fara ɲɔgɔn kan u bɛ jamana ta en otage o de bɛ Mali la bi an tɛ république la tuguni donc yamaruya bɛ malidenw bolo u ka murti u ka fanga ye k'u ban a ma an y'o de fanga militants ye bi mais o kuma in kɔnɔ kuma bɛ laban don min na Diko nana f'an ye ko bi wula in na ko IBK ye ci bila ka taa ale fɛ a ye kuma minnu fɔ a ye k'ale tɛ nɔnɔ fɔ a ye ko IBK yɛrɛ ko bi su in na a bɛ n'i adresser à la nation a bɛ na kuma n'a ye kuma min fɔ n'o ye jamanadenw wasa alhamdulillah n'a ma jamanadenw wasa ale kɔni Diko sen t'a la tuguni parce que ale ye ko bɛɛ kɛ ka IBK sauver a ye ko bɛɛ kɛ ka fanga in yɛlɛma ka don a la jamana ka se ka baara M5 RFP ba fɛ cogo min na k'a sɔrɔ tiɲɛni ma kɛ IBK fɛ ale yɛrɛ ma bin ka bɔ président ya la mais n'a nana kuma min fɔ min ma jamanadenw hakili minɛ ale kɔni Diko y'a ka baara a y'a seko kɛ a b'a da bɔ a la a y'o fɔ an ye bi donc conférence wulila nin de kan sisan ne fana ko n'a y'a ka discours kɛ M5 RFP composante ninnu bɛ FSD EMK a tɔ ninnu bɛ bɛɛ bɛ taa réunion k'i ka siège la sini sɔgɔma an bɛ ɲɔgɔn da lajɛ wula fɛ ni min bɛ bɔ a la an bɛ communiquer kɛ k'a fɔ maliyɛnw ye mais pour l'instant a ka préparatif continue. Il faut que le 10 juillet u k'a dɔn président de la république n'a nɔfɛ mɔgɔw k'a dɔn ko Mali t'u ta ye Mali t'u jɔn ye fanga kalifala la o kalifa in o y'a yɛlɛma ka kɛ janfa ye Mali peuple bɔra a b'a bɔ su la hɛrɛ ni sabati la donc kumaba minnu fɔra o de ye nin ye hakɛto b'a la